Musa Kulubali i ni ɲantuma. Nba tɔɔrɔ si tɛ yan. Basiru Jɔnmayi Fayi ye kalo 3 sɔrɔ jamana kuntigiya la Senegali. O hokumu kɔnɔ ani kunnafonidilaw ka baro kɔnɔ, a y'a jira ko baaraw dɔ kɛra nka caman tora. I bɛ se ka min fɔ Basiru Jɔnmayi Fayi ka nin kalo 3 in kan jamana kuntigiya la? I y'a fɔ ɲa mun na jamana ɲɛmɔgɔ n'o ye Basiru Jɔnmayi Jahar Fayi ye. O tun b'a fɔ depuis campagne wagati k'u bɛna dɔ bɔ dumunifɛnw na. Ala y'a kɛ dɔ bɔla mburu la, dɔ bɔla malo la, dɔ bɔla fɛnɛ fɛn caman sɔngɔ la. O de y'a yɛrɛ k'a fɔ ka vraiment a bɛ sira mun kan a sira ka fisa dɔɔni d'ala. K'o de la population fɛnɛ y'o ye. A filanan, o y'a dɔn jamana in bɛ yɔrɔ min na sisan, wala Afrique de bi yanfan, farajɛ taga ko bɛ jamana caman kɔnɔ. U bɛ tɛmɛ ba fɛ ka taa tubabudugu. Baara ko ma sabati fɔlɔ ka to mɛ baarakɛyɔrɔ labɛn fana mun y'a dɔn. Olu jeunes ninnu bɛ se ka taa baara kɛ. N'a sɔrɔ ne pétrole ni ko wulila wagati min na ne baara dɔ n'u se ka baarakɛyɔrɔ dɔ wɛrɛ dayɛlɛ. A bɛ se k'a to chance di jeunesse ma fu na taga farajɛ jamana kɔnɔ ka don bolo na ka taa u yɛrɛ faga ba la. A sabanan kiiritigɛ in ko o ka nafalen don a la n'u dun ye falen don a la o de b'a to jamana kɔnɔdenw bɛ se ka yɛrɛ a la ko mɔgɔ caman bɛ yen kiiritigɛ bonw na ko bɛna caman changer. Basiru Jɔnmayi Fayi ka kalo 3 in kɔnɔ mankanw kɛra ani kunnafonidisow dɔw cɛ impôt saralibaliya la. Kunnafonidilaw yɛrɛ ka ɲininkaliw kɔnɔna na a y'i sinsin l'impôt sarali in kan kokura. Yo, a ye kuma minnu fɔ impôt ko in kan vraiment a ye wasa kɛ kosɛbɛ. Jamanakuntigi mun tun bɛ yan kɔrɔ mais a tun bɛ mun kɛ a b'a lajɛ kunnafonidilaw dɔrɔn lajɛ k'a fɔ k'aw kana fɛn sara. A bɛ dɔ wɛrɛw lajɛ k'a fɔ k'u ka dɔ sara. Donc e dun fana mana lajɛ an bɛɛ ye jamana kɔnɔden ye. Donc e ye mɔgɔ tɔmɔ ka bɔ mɔgɔ la. E nana na ko dɔ wɛrɛ jamana kɔnɔ. O dun dɔw bɛ yen o la wari bɛ taa fɔ miliyari 1 fɔ 2 fɔ 3. O de y'a to ale y'a yɛrɛ k'a fɔ carrément ko n'a fɔra ko journaliste la ko don ko impérativement bɛɛ de ɲana ka impôt sara k'a to u b'a kɛ ɲamul k'u bɛ impôt sara k'ale b'a kɛ. Impôt sara dun fana a tɛ dan journaliste ninnu dɔrɔn ma. Jamana kɔnɔdenw dɔw wɛrɛ bɛ minnu y'a dɔn u bɛ impôt sara. O de y'a to tan tɛmɛna i y'a fɔ ɲa mun na o ye journaliste caman na compte ta k'o bloqué o y'a datugu complètement k'a yɛrɛ la ko vraiment aw ɲana ka impôt sara aw dun ma impôt sara fɔlɔ mun kɛra a ye na a kana kuma a la. O kuma bɛ sen na hali sini sɔgɔma. Dugu jukɔrɔfɛnw i n'a fɔ pétrole bɛnkan dɔ kɛra ka kɔrɔ n'o ye contrat ye Macky Sall ka marajɛkulu fɛ n'a baaraw bɛ sen na. Nka Basiru Jɔnmayi Fayi y'a jira ko bɛnkan ninnu bɛna yɛlɛma i n'a fɔ Mali jamana ye yɛlɛma don a ka dugu jukɔrɔfɛnw ka bɛnkanw baaraw la cogo min na. I bɛ se ka min de fɔ o kan? Wa olu yɛrɛ mɛnna ka kuma fɔ san ko Sénégal dugu jukɔrɔfɛnw ko o bɛ ka baara kɛ ɲa mun na o m'olu hakili sigi. A ye Mali exemple ta ko code minier Mali la n'i mana lajɛ maliyɛnw ye fɛɛrɛ kɛ fo o la code minier o y'a changer fo Mali yɛrɛ ba kun kɛra a yɛrɛ ma ala yɛrɛ ma sɔrɔ vraiment ala dugu jukɔrɔfɛnw la k'o kɛra tiɲɛ ye sisan. Donc n'o y'a fɔ ko Mali sera k'a kɛ ko mun de y'a to ko Afrique jamana tɔw tɛ se k'a kɛ i n'a fɔ ko Sénégal ɲɔgɔn. Donc a ye Mali exemple ta k'a to minnu y'a baara ɲɔgɔn kɛ ne maliyɛnw ye a ko expert dɔw b'a la k'u bɔra Sénégal yan de ka taa ko mun y'a to ko Sénégal tɛ se k'o fana ɲɔgɔn kɛ. Donc o de b'a yɛrɛ k'a fɔ ko situation bɛ yɔrɔ min sisan olu hakili sigilen bɛ mun kan o de ye k'u b'a fɛ k'a changer. O bɛ taa pétrole fan fɛ o bɛ taa gaz fan fɛ o bɛ taa sanu fan fɛ o bɛ taa ko caman fan fɛ k'u bɛ se ka kɛ ɲa mun na f'u bɛ souveraineté sɔrɔ souveraineté de ye k'i yɛrɛ ta ye. Senegali marajɛkulu ɲɛma Usmani Sonko kabini a sigira wasadenw b'a nɔfɛ k'a kana a ka baaraw taabolo fɔ u ye wasaden bolo la min bɛ wele politique générale du gouvernement nka a ma sɔn. Basiru Jɔnmayi Fayi sɔnna Usmani Sonko ka ŋaniya in ma surɔ kunnafonidilaw ɲɛna. Yala Usmani Sonko ka kan k'i ban ka taa wasadenw ka weleli jaabi wa bawo sariya b'a yamaruya a ka taa. Yadɔ situation de ye min ye jamanakɛ kɔrɔ n'o tun ye Macky Sall ye a tun ye premier ministre ya bɔ complètement jamana maracogo la. Donc ni mana o bɔ ala y'a kɛ ale yɛrɛ bɛ kun t'a la fɔ a nana ni Amadou Ba ye a nana ni Amadou Ba ye ka n'o kɛ premier ministre automatiquement a tun ɲana u tun ye texte minnu bɔ a tun ɲana ka segin ka na olu de labɛn ka a lasegin a nɔra assemblée texte la législative la mais olu m'o kɛ comme o m'o kɛ n'i dun ko i bɛ taa déclaration de politique générale kɛ n'a fɔra ko o fɛn fɔsɔn ma dafa. O de y'a to Sonko kuma o tun ye min bɔ règlement intérieur assemblée la o ka tila a lasegin sisan o kɛra ɲa mun na Basiru yɛrɛ ko ale en tant que président ko n'o tun nana gɛlɛya ale de exécutif ye donc a ye législative wele n'o ye assemblée président ye k'a fɔ a k'a kɛ na u nana u sigila ka baro kɛ ko a ma ko comme situation bɛ ta aw bɛ fɛɛrɛ kɛ aw tun ye fɛn min bɔ règlement intérieur la assemblée la a b'a lasegin n'a y'a lasegin n'o kɛra premier ministre bɛ se ka na a la déclaration de politique générale kɛ président yɛrɛ la kuma la ko président de l'assemblée nationale sɔnna ko a sɔnna o kuma ma. Donc an bɛ yɔrɔ min sɔnna a tɛna mɛn tugun premier ministre bɛ ka taa la déclaration de politique générale kɛ assemblée nationale la inchallah. Basiru Jɔnmayi Fayi sugandilen CEDEAO jamana ɲɛmaw fɛ ka kɛ
ko ɲɛnabɔla ye CEDEAO ni AES jamanaw cɛ k'a bena labɛnw sigi sen kan. A yɛrɛ bena ciden kɛrɛnkɛrɛnnen sugandi o kama n'o ye Professeur Abdulaye Bacili ye n'a fana tun ye Nations Unies ciden ye Libi jamana na. O kɔrɔ a bena kɛ cogoya bɛɛ la walasa AES jamanaw ka segin CEDEAO la. O baara mun filɛ ale ko ale bɛ se ka baro caman kɛ n'a ye jamana mɔgɔw ye wasa o b'a lajɛ o bɛ se ka na ɲagami CEDEAO kɔnɔ. O ye sira mun ta k'a b'o respecté. Donc o siraw fɛ ko n'a bɛ na ko a bɛ na ni dɔ ye mun tɔgɔ ye ko Abdulaye Bacili ya dɔn Abdulaye Bacili ale bɛ Mali ko caman dɔn. O mɛnna n'i mana lajɛ o mɛnna politique ko la. Comme a mɛnna politique ko la a bɛ ko caman dɔn siran. O de y'a to a ye fɛɛrɛ kɛ fɔ o ta k'a k'a la baarakɛɲɔgɔn ye wasa n'a a bɛ taa Mali la don min na ka taa ko ɲɛnabɔ ni AES mɔgɔw ye. Musa Kulubali i ni ce. Nba namu jara i fana ni ce ni baraji. Baraka yɛrɛ